folin tan ni o be magazine man laje bago be lajili o bismillah ga kuna fonu kan keneka baguruba olu fle kuna foni ya folo konna ne shifina ka santan kono to do koni alikera sababu ye ka kono koni ko da adogom sula min ta santan nani ol konna amanda dula ko wala fuka ta se musu do koni ma ale koni kera sababu ye ka den sababu koni ko lu bononina kama soro do refe kale koni ya cheri koni sumuru koni kumbe belia la yoro ko fulindo konna amanda dula ko fene wala kuna foni ya labana sa ameta kuna fundi alikon ko jurula sa bi miyo jumai me kalokle saba fla ani mugannani o ko ni don kere ni mi ko ni mega kuma si on ko ni mi monoge ki kuma da ko ni ko bo mali alikon nala o ko nyana jelu ko ni ko jurula amanda do fonna ko wala bismillah kukura kuna funu kon kereka ina fanya fo baguru bala to gomina cheman fitin do kon mi meta santan kono to oluna la sa akoni mekiri simputigila moko ko kon jurula bar sabula kai kono da kon ke adogoni santan nani koni ulla mi koni ko jugu ko chejugu bay ka ke jamana alina atraka sa cho bela jilina ni ko nyere kera mutawata alikon du kon nala sa mi na koni ni cheni na adogom so koni kabni janvier kalokle mo samba fla ani mugan saba ubuga ni ko kunta nuna bar sabula cheni yere ayira ka fa dogom sena kale be fe ku ka kenyo fe inafo kamele ni sunguru ya kon ko ogum kon nala deni ngoni alima bashi foshi kala ayayira ka fo kale yere kon ku nyep meche mani ngoni na o wati ula kon wa ukera nywafe inafo sunguru de an kamele koni oko jurula nga uyayira ka fo ku wakanu ngoni ku ka to dugula masa ushika na bwa kalama bar sabula ukumbu mamso kile koni oka ko fena koni kana bwa akalama tugoshila utorolla wati kofe o kofe cheni koni anana yira dogom sula kayi kafo ko nasoro la ko kafo nyogo ya koni ko no bisega teme uni nyache dogoni ya yira ofen na kafo ko bashi foi kon tala o kera sa ni mati du kono wati na ko ni weteme ni ko kunta en koni ko ke o ko de kera sababu ye fo kana kono ko bwala mso mbora kala ma wati na ko dogoni koni kale kono mado ala jodeno ayala sigi ka nyininga aya yira kafo ko korogede koni tay dingi ogun kon la mamso koni amako blada kirindala awilla ka laganati la koni ko luweli munna sa wasega cheni koni ka mine ka bla berla mi correction ka sugo koni ko ka jurla wala sa chugo mina aka do ka foka en ko mi ko ne ko chejugu bai o mun konna ka jugement no ya ka kitina ka kiru koni olutikelen ko fe ya ira ka foka kan ka lotan nani o ka so koni okay ga dama kasu koni kele aka avuga fe no ya ka la fasalikela koni o kon fe u kalo fla koni yo binga wala ga kalutan fla koni ka bo ke berela datugule pegu dama kasi kan ko te se ka bola fo aka donga fo ka mi ga kune ko chejugu koni okele nambora eno amita demba mi koni ya din saba koni bone anina barsabla kale koni ya che balla chela kafo nyoganya la na sunguru koni hotel do konna ogum konna aya ira ka foko ale kumeka body kata wati mna kunyi koni abmeka somi a china ko sebe ko koni meni ko kunta na abe boni mso wero yi mi koni ko dagalinte oluka sharia o kono bada ka boni mso were ka soro ifurule ngonno ko o mangate ka ke o koni mi ya bla bololo sira koni ka aya ira ka foko ni mso bayin koni ko ayrebe a bololo su ko sebe ga abai fene ka fo mawbe ko kunta mun kela abolu beye nga ko uluta do ka fo mi ya blani ko kinta ngonna ko bololo sere ngonna be fo ma ko miss studium ko ni akoko ni cherida o sanfe ko sebe mi ko ni na ale ko ni a che do sa o boto so ko mada fesa ka bogata kasika aye ka fo abita bara semina aye ka fo cheba ngo ni ani muso do ko ni benasira kuna ayuta utara do hotel ko na utalen ko hotel la ale ko ni adunu no fe wala sa chugo na chen ka donga fo kali ya nyela ko ni wala sa chugo na ka do ka fo na minke abora ko ni hotelin ko na la ama kuma chefe ama kuma sunguru fe abora ko ni kataka asenen so wati minade aye demsen sabami ko ni ko ba ani chen nyonje furu ko na la ayolu ta ko nyeshina pomi ko ni buga yoro ko ni masurunyala kada denu no bleno ka klaka jo fo denu nga serega li bane ji jugorla la wati minare ka soro ka ko kon dukata ma ko ni wele bla
lagana tigila modi kɔni ma wase kana tugumina kana den nunu shu kɔni kanu o sa ka bɔna kɔni na muso in y'a yira k'a fɔ k'ale ma nimisa a ko kelen na fiyo k'ale ye nin kɛ kun min na ko cɛ bɛ ka degun min tɔɔrɔ min ta ka da ale dusukun kan ko n'ale y'a den 3 kɔni fɛnɛ faga k'a na dɔn k'a fɔ k'ale bɛ ka degun min sɔrɔ a ka infidélité la n'o ye ka bɔ ni maa wɛrɛw ye k'i to furu kɔnɔna la ko a k'a dɔn ko degun mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'o da i ka fɛnɛ nin kɛwale cɛjugu min kɔni filɛ ka fɔ nin n'o ye cɛni min kɔni ye kɔnɔ da a dɔgɔmuso kɔnɔna fo ka taa se denmansa min kɔni y'a den 3 kɔni bɔnɛ ani na a kɛra an kɛrɛfɛ duguw kɔnɔna min kɔni ye ka lajɛlikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ k'a ma kɛ Mali ale kɔnɔna la fɔlɔ kɔni o kɛra Rwanda filanan nka u y'o tɔgɔ kɔni u y'o dugu tɔgɔ kɔni to dogo la sɛbɛnnikɛla ka baara sen don kunnafoniya labana sa an bɛ taa liberté d'expression ale kɔni ɲɛnamayali kɔni bɛ ka kɛ ka bɛn ni bi juma ye min ye mai kalo tile 3 san 2024 n'o bɛ ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ɲinanta kɔni k'ale kun ti dɔ wɛrɛ ye dɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka jamana ale kɔnɔna la ko o kɔni ye ni y'a ta ko 31 kɔni ye min kɔni na maa caman kɔni u y'u hakilinata n'u fɛla fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw kɔni ka ko kɔni o juru la ko n'i y'a ta k'a lajɛ Alexis Kalambi n'ale kɔni ye directeur de publication du journal du Mali Tribune ye ale kɔni bɔra ka laseli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni liberté d'expression min kɔni filɛ ko kuma fu do kuma gansan de do bari sabula k'an tɛ se ka kuma an kuma minnu b'an kɔnɔ ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw k'u tɛ se k'a fɔ i bɛ kuma ni jamana taa sira de jamana bɛ ka taa sira kelen min kan k'i bɛ kuma n'o de nka n'i y'a yira k'i bɛna bɔ ni o sira ye dɔrɔn ko ka taa sira wɛrɛ fɛ ko a bɛ kɛ degun ye i bolo ko nka k'u bɛ k'a fɔ ko liberté d'expression n'o ye ka bɔ k'i hakilinata fɔ bonya ani karama kɔnɔ k'ale kɔni ɲɛ to o yɔrɔ la an ka kunnafonidi kɔni ale gun ka fɔlɔ o hukumu kɔnɔna la Modibo Fofana n'ale président de l'association des professionnels de la presse en ligne n'i y'a duruso ɲɔgɔn na a bɛ kɛ appel Mali ye ale fɛnɛ bɔra ka o kumakan se ninnu fɛnɛ ko o jukɔrɔma don kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale fɛnɛ bɛ Alexis ka nin kuma in kɔ bari sabula ko o kelen kɔni ko o de don hali bi maa tɛ se ka bɔ k'i hakilinata fɔ fu ni Mali bɛ ka taa gun min kan k'i ka se ka kuma ka taga o sira kɔni o kan sa o hukumu kɔni kɔnɔna la a ko kɔni na wa Banjugu Dante n'o ye maison de la presse ale kɔni maa ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ bi ko arajo min bɛ yen k'a bɛ taa arajo 400 o n'a bonyanko la journaux min yɛrɛ bɛ yen nɔ sa k'o bɛ taa 200 a n'a bonyanko la fo ka taa se bɔlɔlɔ sira kan maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ cariliw fana k'o ka ca k'o yɛrɛ tɛ se ka dan ka ban pewu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'a fɔra k'o bɛɛ ka bɔ u fɛlata fɔ dɔw bɛ yen u bɛ fɛlata fɔ u tɛna fɔ ni bonya u tɛna fɔ ni karama ye dɔgɔlimasenw bɛna bɔ a la k'o de y'a to u bɛ k'a yira k'a fɔ ko dancɛw ka yira bari sabula ko caman bɛ yen nɔ k'u bɛ ka bɔ ka kunnafonidi kɔni baara kɔni kɛ a caman ma a kalan kɛ u t'a déontologie dɔn n'o ye a taasiraw kan ka kɛ cogo min na kuma minnu kan ka fɔ ani kuma minnu man tɛ ka fɔ u m'olu kalan kɛ nka u ye maaw y'a la dɔrɔn u yɛrɛ bɔra k'u ka a fɔ k'u b'a kɛ ko o de y'a to ko maa caman bɛ yen nɔ bi kumasen dɔw bɛ yen nɔ ko olu tɛ fɔ jamana ale yɛrɛ kɔnɔna la nka ko t'a bali k'a fɔ kɔni ko a don kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen k'o tɛ ɲɛnamaya fɛnɛ dɛ ko ni bɛɛ sera k'i yɛrɛ bonya ka kuma bonya ani karama kɔnɔna la ka kuma déontologie journaux yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ani kalan minnu bɛ kɛ kunnafonidilaw kɔni kun ko ni bɛɛ sera ka taa o sira fɛ ko a ka ca Ala fɛ bɛɛ bɛ se ka kuma i kumada la bonya ani karama kɔnɔ nin bɛ dansigɛ bi an ka kunnafoni kɔnɔna sa an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ